amena dugawu min kala sisan aransire ka telefoni na ni ye bismillah arrahman rahim ni ya wurudi siɲɛ 119 ni tilara telefoni bila marché la dɔrɔn i ka dugawu in lamɛn dɔrɔn i k'a fɔ dɔrɔn ami ni dugawu banna yɔrɔ min na wuli ka tɛmɛ n'o yɛrɛ m'i ja a wurudi dɔrɔn siɲɛ 700 ani 80 ani 6 mana n'i y'a wurudi siɲɛ 700 ani 80 ani 6 n'i tilara dɔrɔn ni dugawu bila marché la e yɛrɛ k'a fɔ i ka so dɔrɔn ami o dama tɛ hali n'aw k'aw b'a wurudi don min na n'a bɛna ni dugawu kala don min n filɛ ka kabako de fɔ ye n'aw bɛ nin dugawu kala radio la don o don a y'a soda mɔgɔw la a ye bismillahirrahmanirrahim wurudi ni min y'a wurudi hakɛ min na ni dugawu kuma sera o ka t'u ka so ye dɔrɔn k'a fɔ ami n fana n y'o kɛ jamana ye alhamdulillah ayiwa n y'a dɔn an kɔni anw tɛna to ko nin ko la Bayisu de n tun b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ ɲininkali k'i la i ko ko k'a sɛbɛn a bɛ sɛbɛn arabu de la wa wala a bɛ se ka sɛbɛn i bɛ kan min faamuya de la bon comme ne ni mɔgɔw ti fankelen fɛ o kanko la parce que u ko arabukan ka fisa k'a bɛɛ ye bon ne ma sɔn o ma ni ala ka kan t'a danna arabukan ma ala ka alaya ma bɔ Allahu akbar ni kadɔ ye suyali fɛɛrɛ tigɛ kadɔ kan na jurumi bɛ sɛbɛn a kunna o ni bamanan ye suyali fɛɛrɛ tigɛ bamanankan na jurumi bɛ sɛbɛn a kunna o kumana ala bɛ k'a bɛɛ mɛn ala bɛ sɔn ka mɔgɔ tɔw minɛ u ka kan fɔtaw ma cogo di ko ala bɛ deli kan min na ko a bɛ kan kelen da o la kumana n'o kɛra ala ma ladiriya donc kan o kan ka nɔgɔ i ma i b'a fɔ a bɛɛ la a kɛra ngo kan ye o a kɛra tubabukan ye o fɔ ala ti kan min mɛn dɛ o ni kan sɔrɔla ye ko ala t'o mɛn kan'a kɛ o la mais ni ala bɛ kan bɛɛ mɛn i bɛ kan o kan dɔn a sɛbɛn o la parce que u y'an gɛn ka bɔ alabato sira kan nin cogo la parce que n'a fɔra ko a ye nin wurudi a ye yasi kala e min ti yasi dɔn e b'i sigi k'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen e ka teli ala b'i mago ɲɛ o la ka tɛmɛ hali o waati la n taatɔ ne ka cɛkɔrɔba dɔ taatɔ hiji la u sera hiji kɛyɔrɔ la u ye arabukanw de di cɛkɔrɔba nana ko n denkɛ a ko ne ka hiji ma bɔ n ko mun na a ko hiji ti minɛ n ko a ti minɛ cogo di a k'o ye kan min fɔ k'ale m'a kala n ko ayi n'u y'a d'i ma nana ye n'i taara Maka i ka kan fɔ n'o ye bamanankan ye ala bɛ kan bɛɛ mɛn nin to ye ninnu bolo tɛrɛma faamu de donc o la n'i bɛ se k'a sɛbɛn kan o kan na a sɛbɛn o kan na alhamdulillah an bɛ na sigiyɔrɔ ko la n'o ye duko ye duko hami bɛ surtout duguba kɔnɔna a ma nɔgɔ dɔw ko terrain b'u bolo a jɔliw kamana gan dɔw ko k'a t'u bolo yɛrɛ u t'u ka hali so sara yɛrɛ sɔrɔ k'a di caman kumana n'u fana ye kosɛbɛ n'a sɔrɔla Basumala bɛ se k'an dɛmɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i b'a fɛ k'i ka so jɔ so ye seleke 4 de ye diɲɛ bɛɛ kun jɔlen don alikaba de la alikaba ye pied 4 de ye bisi min pied 1 bilal'o kan lahi 1 b'o kan arahamani 1 b'o kan arahimi 1 b'o kan kumana n'i b'a fɛ k'i ka so jɔ dɔrɔn subasima kɔnɔna na bisi min sɛbɛn angili 1 na ka arahamani kɛ 1 na ka arahimi kɛ lahi kɛ 1 na ka arahimi kɛ 1 na kumana i ka so seleke 4 i bɛ basimalatu sɛbɛn a la n'i y'o so jɔ gɛrɛgɛrɛ t'i sɔrɔ o kɔnɔ o so ti b'i kan tɔɔrɔ t'i sɔrɔ o la o ye n ye terrain sɔrɔ n b'a fɛ k'a jɔ tɛrɛma faamu de mais ne ma terrain sɔrɔ n mago bɛ terrain na basimalatu wurudi dɔrɔn siɲɛ 700 ani 86 n'i tilara dɔrɔn a fɔ ala bisimilayi bonya kama nin ko in nɔgɔya n'o yɛrɛ m'i ja nin dugawu don i ka telefɔni na dɔrɔn i ka écouteur don i tulo la i k'a fɔ dɔrɔn amina ni wulila ka tɛmɛ ala b'i ka dugawu jaabi Allahu akbar Konate alhamdulillah Bayisu den Baninkokaw ka turu feere an ka foli b'i ye an bɛ dugawu de kɛ sijɛ ni kɛnɛya ala k'a da ni bɛɛ ma n'an ye yiriko kuma fɔ ka worotila ko kuma fɔ mɔgɔ dɔw bɛ sigiyɔrɔ dɔw la i bɛna sɔrɔ yiri sɔrɔli ma nɔgɔ olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tungarankew furuko yɔrɔ la komi worotila papiye in worotila woro feere filabolo in a b'a kɛtɔ bɛ kuma la o sɔrɔli ma nɔgɔ olu b'a kɛ cogo di
olu minnu bɛ yen ni a sɔrɔli ma nɔgɔ u ye u ka basimalatu wurudi an ye adadu min fɔ 786 jarima faamu de parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen jabi ko ma nɔgɔ woro yɛrɛ ti tila ye surtout a ka fara ɲɔgɔn kan donc o la a bɛ se ka a wurudi adadu in na k'i ka hami jira ala la n'a ye fɛn o fɛn ɲini ala fɛ ala b'o kɛ o ma yɛlɛma fiyewu Konate. Ayiwa an bɛ lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka yira k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 ye sanga 40 ani sanga 7 sɔrɔ oxygène soba kɔnɔ ani belebele don n'o ye Mamadu Konate ayiwa ale min ka dɔn k'a fɔ n'an kɛ bɛ k'a dɔn diɲɛna kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni a ka duwawu jaabi a ka duwawu ka teli ayiwa a tun ye basumala di k'a fɔ n'o ye bisimilahi rahmani rahim bɛɛ lajɛlen ka wurudi ni jamana ka kolosuma ye ka se an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ fɔlɔ ka min ɲini ala fɛ ni mago bi fama na a sago ye min ye i b'o de k'a ye a b'i yɛrɛ sago k'i ye wurudili fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ daminɛ an bɛ ala de yafa deli ko ala ka yafa an ma o de ye astagfirullah ye donc e bɛ ala min yafa deli n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ fana yafalen tɛ ala ka jɔnw ma ala t'i jaabi dɛ i ni muso bi kɛlɛ la a ye yafa ɲini fɛ i ko i ti yafa e yɛrɛ taar'i sigi golo la ko astagfirullah ala b'a fɔ e min ti yafa mɔgɔ man ka yafa i ma mana ne y'o di layidu di n bɛ segin a kan ne yafara diɲɛ bɛɛ ma an bɛ juma wulada de la basimalatu fɛn barikama fɛn dugawuma fɛn girima an bɛn'o de kala n kalela ala la ala min ye basimalatu bonya ala i kan ka mɔgɔ mɔgɔ jɔ lahara kɛnɛ kan ne Konate sababu la ne yafara o ma e yɛrɛ ka yafa o ma mana an ka yafa ɲɔgɔn ma ni an yafara ɲɔgɔn ma a tɔgɔ ye di technicien bɛ se ka a bolo lamaga nɛgɛ la dɔɔni an ka mɔgɔw bila ka segin bisimilahi ka an ka wurudi siɲɛ 19 bisimilahi arahmani arahim bisimilahi arahmani arahim siɲɛ 19 mana san'o cɛ technicien bɛ se ka a bolo yɛlɛma bɛɛ k'i janto o la an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ o kan bisimilahi rahmani rahim اللهم إنا نسألك أن ترزقنا خير الدنيا وخير الآخرة ونسألك أن تحفظنا من شر الدنيا وشر الآخرة بأزمة ألف الله من بسم الله الرحمن الرحيم وببركة باء يا بدوه من بسم الله الرحمن الرحيم وببركة سين يا سميع من بسم الله الرحمن الرحيم وبملك الميم يا مالك من بسم الله الرحمن الرحيم وبلطف اللام يا لطيف من بسم الله الرحمن الرحيم وبهداية الهاء يا هادي من بسم الله الرحمن الرحيم وبرحمة الراء يا رحمن من بسم الله الرحمن الرحيم وبحكمة يا حكيم من بسم الله الرحمن الرحيم وبالنون النور يا نور من بسم الله الرحمن الرحيم وبركة يا يسيرا من بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال اللهم إنا نسألك بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بجلال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بجمال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بكمال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بسناء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك ببهاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بثناء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بآلاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالضياء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالنور بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بفضائل بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالتصريف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بخصائص بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بمقام بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بلطائف بسم الله الرحمن
الرحمن الرحيم ونسألك بالتصريف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بأسرار بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بهيبة بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك برقائك بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالدقائق بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بملوك بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بحروف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بابتداء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بانتهاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بإمداد بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بإحاطة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أن تدخلنا وأستاذتنا وأستاذة أستاذتنا ومشايخنا وأنصارنا وأنصار أنصارنا وكل من أسند أمره علينا وكل من أسند أمره علينا وكل من أسند أمره علينا في كنفها وتمدنا من مددها وترزقنا بحقها إلهنا ألقي إلينا مفتاح الإذن الذي هو كافي المعروف حتى ننتقى في كل بداية باسمك البديع الباقي البار البارئ الباعث الباسط الباطن الذي افتتحت به كل رقيم مستور وأنت بلا فأنت بديع كل شيء وبارئه لك الحمد يا بار على كل بداية ولك الشكر يا باقي على كل نهاية أنت الباعث لكل خير باطن البواطن بالغ آيات أمور كلها باسط أرزاق العالمين بارك اللهم علينا في الآخرين كما باركت على سيدنا إبراهيم إنه منك وإليك وإنه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إلهنا نسألك ببسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظنا وبلادنا من كل فتن أنت حفظنا وبلادنا من كل فتن اللهم إنا نسألك ببسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظنا وبلادنا من كل فتن وبلاء اللهم إنا نسألك ببسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظنا وبلادنا من كل فتن وبلاء وأن تستر عيوبنا وتهدينا إلى صراطك المستقيم وأن ترزقنا حلالا وبارك لنا فيه أيوة أين يسري اللهم يا صريخ المستصرخين ويا غياث المستغيثين ويا مفرج كرب المكروبين أنت ترى مكاننا وتعلم حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا اللهم من أعدانا فعاديه ومن كادنا فكده ومن بغى علينا بهلكة فعليكه ومن نسب لنا فخا فخذه واطفئ أننا من شبنا ناره واكفنا شر من أدخل لنا شره وأدخلنا في دريك الأسئلة واسترنا بسترك الوافي وعرسنا بعينك التي لا تنام وكنفنا بركنك الذي لا يرام إنه قد تيقن قلوبنا أنه لا إله إلا أنت وأننا لا نهلك أبدا وأنت معنا رجائنا يا عظيما يرجى لكل عظيم وأنت لا يخلصنا قدير وهو عليك أسر ولا حول ولا قوة إلا بك إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا رب العالمين. الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق آمين. ولخاتم لما سبق آمين. ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. ربي على كامنة آمين. على كامنة آمين يا رب.